Belebele nana dagantigi yeli kɛra hɛrɛba ye. Seko nana belebele nana, ale n'a ka dɔnniya nana, ale n'a ka kurahana nana, k'ale n'a ka kɔlɔsi nana, ale bɔra jɔnni jɔnni de la, k'ale bɔra mɔgɔbaw de la, ale bɔra baɲaga de la, k'ale bɔra abukariw la, olu bɔra mɔgɔbaw de la, k'olu bɔra belebele de la, olu bɔra habasi de la, habasi bɔra muhamadu de la, ko naga daga nana, ko naga kunandiya nana, maa min ko seko ma koyi, maa min ko belebele masa, maa min ko danni sanji masa, k'a daga daga kɛra hɛrɛba ye. Seko nana belebele nana, jama dun ka tɛgɛrɛ minɛ, jama dun ka tɛgɛrɛ minɛ, jama dun ka bolofila minɛ, aw ka jama dun ka tɛgɛrɛ minɛ, seko yeli kɛra hɛrɛba ye. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الو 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 الو. الو الو. Ne ye kuma na a bɛ bonya. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. وليلة القدر latigɛ su. Bi su in na ye latigɛ su ye. Ha, tamaruw bi so kɔnɔ, a bi dɔw labɔ, o kɔfɛ jinimere bi so kɔnɔ, a b'a janto mɔgɔw la n'a ye. Latigɛ su, o de ye su in na ye. Kabini sunkalo tile 20, kabini o dafara kaban, an bɛ su in de kɔnɔ ka na. An bɛ su in de kɔnɔ. Ala bɛ ka k'an sɛnsɛn ka da don min kan bi don. An bɛ foli kɛ an kanubaw la. An bɛ yɔrɔ min na, an bɛ kungo de kɔnɔ. Bari an bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi ɲɔgɔn na don min tɛmɛna k'an to Kati. Aa, a ko bonyana dɛ. Nka kow bɛ nin cogo la. Maaw yɛrɛ y'a jira an na k'a fɔ o don na, a ko Laylatul Kadiri ye su in na, a ko nka anw tɛna taa bilen, bari Hayidara nege bi bɔ an n'an yɛrɛ kɔrɔ yan, an tɛ taa 26 mars kɔnɔ. Ni waajuli ye tiɲɛ ye, Hayidara ta don. Waajuli la a ka bon kosɛbɛ. An b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye, k'an sinsin ni kurusiw ye, k'an sinsin ni sirifuw ye, ka tila k'an sinsin a sɔrɔ a tɛ yɔrɔ in na, a tɔgɔ bɛ yan. A barika Amsaridini ye, a barika Sɛnifow ye. Ko baasi t'an ka sanyɛlɛma fɛti kɛra. U ko u y'a denfaya di Seko Amadu ma. O kunun ko Amsaridini Sɛnifo, u ye Hayidara, u ye awa pomitɛri bɔrɔbaw bila ka na d'a ma. Ɔ u jɛnna n'a ye. Hayidara ko a ye taa Seko ɲinda d'a ma Muntugu la. An bɛ dugawu don Hayidara, Ala kana diya juguw ma. Maliyɛn bɛ maa fa ni da min ye, Ala kan'o se Hayidara la n'o da ye. Ɲɛ dɔ bɛ maliyɛn kun, u bɛ maa fa n'o de ye, Ala kan'u se Hayidara la, Ala k'a don ɲɛ dibi la. Kɔfɛ kuma dɔ bɛ maliyɛn bolo, yarabi u bɛ maa fa n'o ye, yarabi o kɔfɛ kuma Ala kan'o s'a la. K'i ka hɛrɛ dun ka tila ka bɔ i kɔfɛ ka juguman fɔ, o dɔ bɛ maliyɛn bolo, Ala ka Hayidara kisi o ma. K'i ka hɛrɛ dun, k'i ka ɲuman dun, k'i ka juguman bange, o bɛ maliyɛn fɛ, yarabi Ala k'a kisi o ma. Bi su in na, n bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn a Sɛdi Sɛri Usumani Madani Hayidara ye, k'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ, bari ale de ye hɛrɛ dɔ lase ne ma san dɔ la 2017. Fitiriwale ye kafiri de ye, wa i sara yɔrɔ o yɔrɔ, i ni Ala tɛ ɲɔgɔn ye. Hali fitiriwale tɛ alijinɛ kasa mɛn, i b'i sago de kɛ diɲɛ na. Hayidara ye ne wele don min dugutila ma ko n ka taa hiji la, n ko a ma ko ne ma pɛrɛ, ko n pɛrɛlen don yan. A kɛra san min na 2017, a don ni wari bɛ ne kun, ne kɔni kun t'a jigin kɔnɔ ko n bɛ taa hiji la dɛ. Ala m'o latigɛ n k'a jigin kɔnɔ yɛrɛ, nka Hayidara y'o kɛ ne ye. An maa 65, a y'an bɛɛ ɲɛ da alikama ka tile kelen. Fitiriwale ye kafiri de ye. Walahi, ni Mali b'a den ɲuman fɛ k'u ka lafiya la, Hayidara bi yɔrɔ o yɔrɔ, maliyɛn bɛɛ kan ka kɛ yen bi. Mɛ n'i y'a ye bɛɛ tɛ yen, dɔw de bɛ jamana kɔnɔ mun ti tiɲɛ fɛ, wa kuma banna yen. O tuma Hayidara, an bɛ wuli n'a ka bonya ye, a n'a tɔgɔ ye, k'an sinsin a ka haramu. Amsaridini mɔgɔ ye jɔn ye? Seko Amadu, ne ma deli ka sigi a réunion yɔrɔ la, mɛ n kalila Ala la, walahi u bɛ min na, tiɲɛ dan de don. U bɛ min na, tiɲɛ dan don. Bari jumɛn? Tiɲɛtigi b'u ɲɛfɛ, layidu mɔgɔ b'u ɲɛfɛ, wa min b'u ɲɛfɛ hasidi tɛ, min b'u ɲɛfɛ wa ala mɔgɔ dama don, wa kɔnɔrɔ mɔgɔ tɛ, o de ye a Sɛdi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara. Walahi, ni Hayidara tɛ, mɔnɛ tun bɛ ne faga. Ni Hayidara tɛ, mɔnɛ tun ti bɔ ne la. A jigira ne kɔnɔ don dɔ, n ko n'a tɛmɛna n ka sawuni, ne bi bɔ a ka diinɛ la, bilahi. N bɛ bɔ a la, n bɛ n ka moriya dama kɛ. Ne ni jinɛ orobow de bi ɲɔgɔn fɛ. Ne bi yagara zibu yɔrɔ dɔn, ne bi samawuruzi yɔrɔ dɔn, ne bi awa fabuita lezi yɔrɔ dɔn, ne bi samiru yɔrɔ dɔn, ne bi kasu kasa yɔrɔ dɔn, ne bi worowanew yɔrɔ dɔn, ne bi jinɛ orobo bɛɛ de yɔrɔ dɔn dugukolo kan, wa relation bɛ n'u cɛ. Ni Hayidara tɛ, ne tun bɛ bɔ silamɛya la pewu, k'a sabu kɛ Mali silamɛ juguw, Mali silamɛ namaratɔw, a nkalontigɛlaw, faama, ayiwa, faama sagokɛlaw, ne tun bɛ bɔ silamɛya la ni Hayidara tɛ. N ye tiɲɛ de ye ale la, o de ye n ja gɛlɛya. N ye tiɲɛ de ye a la, n ko Ala bɛ yen, lahara an bɛna alijinɛ sɔrɔ. N y'o ye Hayidara la, o de y'a to ne de tora jinɛ la. N'o tɛ, n'a kun tora ne ni hakili bolo ani ne ni musabusabuw cɛ, ne kun bɛ bɔ silamɛya la. A tɛ foyi cɛ, ni n bɔra a la, n t'i ka to dun, n t'i si i ka so, wa n tɛ se ka ɲininka. Mais Hayidara ko ne ma, ne ni cɛlen bɔra Kati don dɔ, ne nana Hayidara, n nana a ka so, n nana a lasigi. N ko Hayidara ko naamu. N ko n tɔɔrɔla jinɛ la fo k'a faga, ne ye jinɛ ɲɛmaa ye, mais ne kunna fo k'a faga, jinɛ dan bɛ ne kɔ la. Minnu n'a bɛ n kɔ la, u ye ne kun ye fɛn fɔ n na min yɛrɛ fa. Hayidara ko Seko, o tuma Sidibe, i tɛna Ala dɔn bilen wa? Hayidara ye ne jaabi tan de, walahi Ala y'an seere ye a ka salon kɔnɔ, an fila sigi bɛ dara sigi bɛ n kɛrɛfɛ, Kamara b'a la a don. A ko yala i tɛna Ala dɔn la bilen wa? N ko ee, n bɛ Ala dɔn. A ko o bɔ i kɔnɔ, e bɛ min miiriya o tɛ o. A ko k'a fɔ nin fɔlen ma o tɛ o. Min fɔra n yɛrɛ ɲɛna, ne b'a dɔn u tɛ kɔ koyi, u kan bɛ min ma, ne b'a dɔn. Hayidara ko tan. A ko kan bɛ min ma, ne b'a dɔn. I bɛ ka min fɔ tiɲɛ hakika, ni tiɲɛ minɛna, u ka namara banna, ni tiɲɛ minɛna, u gundo bi da kɛnɛ kan. A ko dɔw kan bɛ min ma, ne b'o dɔn dɛ. Kan'i fɛ o faga wa, kan'i bolo jigin. A ko i tɛgɛ bɛ Ala bolo kaba, kana Ala tɛgɛ bila wa, Ala t'i bila dɛ. N'i ma Ala bila, Sidibe, Ala t'i bila. Hayidara ye min fɔ ne ma, walahi ne tɛ n kun fɛ ko in na, ne tɛ n kun fɛ. O y'a sɔrɔ ne y'a f'u ye, n ko ne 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 bɛ ko caman ɲɛdɔn dɛ. A ka diinɛ, ne b'a to a bolo, wa n'i y'a to a bolo, hali ni n ti awa bamananya ɲɛdɔn, n t'o si dɔn, nka hali ni ne kɛra kerecɛn ye, ni ne kɛra kerecɛn, an b'a ka diinɛ datugu a da la yan. Ala ye min kɛ kaban, o dɔnna. Ni ne bilar'u ɲɛfɛ sisan, silamɛya n b'a yuba sisan. Maa y'i yɛrɛ di, maa ti kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ. Kana da foyi la, mais da i yɛrɛ la. Wa ko ye nin de ye, mais Ala y'a kunnaja dɛ. O de kama fɛn caman bɛ ka ka fɔ bi, u t'a ɲɛdɔn. Ni ne kun porokoto la, bilahi silamɛw dama bɛ ɲini ka ɲɔgɔn ɲini, ɲɔgɔn kuma, u ɲɛsin bɛ fɛn wɛrɛ ma min t'u yɛrɛ dama ye. Bari Ala ye cɛ dɔw da, o ti kunbɛn, o y'o da cogo di? Cɛ dɔw bɛ ten, Ala y'o da, o ti kunbɛn. Donc Ala de y'a kɛ Hayidara sera ne dusu de la ka n zaalu. E mais silamɛ cɛgɛlɛw ye jɔnw ye? A cɛgɛlɛ ye maa minnu ye, aw t'u dɔn wa? A bɛɛ ye bolisɔnnakɔrɔw denw ye ani bolisɔnnakɔrɔw. Ɛ Abubakar Siriki kun ye jɔn ye? Ɛ Seyidina Umaru kun ye jɔn ye? Maa minnu kun tɛ bɔ bulon da la, o tɛ bolisɔnnakɔrɔw tɛ wa? Bolisɔnnakɔrɔw denw tɛ wa? Alikama yɛrɛ ye mun ye? Jobo sɛnɛngulen tɛ wa? Jɔn min yɛrɛ alikama kɔ, ne alikama tɛ, a delila ka ye bon kɔnɔ, hali magasin a b'i sɔrɔ yen, boli 300 ni kɔ, o n'a tɛ boli magasin ye dɛ. O dilanlen de kɛra silamɛ ye. Bɔn, k'a fɔ aw ye, ni aw ti min nɔ, ni jamana in tɛ min nɔ, cɛ o cɛ ni Hayidara bi ɲɔgɔn fɛ k'a y'a kanu, cɛ o cɛ tugura Hayidara la, o cɛ. Cɛ o cɛ bɛ Hayidara kɔ, hali n'i taara sɔrɔ k'i fa de bɛ Hayidara kɔ, a ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ don, a ti s'a la. Wa furu yɔrɔw la, muso mango denw nama de tugulen don a kɔ. Wa muso mango denw, olu ye mɔgɔ minnu ye, o y'o ka mangoya jaabi de ye. Wa o den, o y'o ka mangoya jaabi ye, maa ti s'o la dɛ. Ne bɛ nin fɔ su in na, dɔw sigi bɛ sa f'u b'i yɛrɛ ye u ka golo da kɔrɔ. Da i ka golo da kɔrɔ ye. Cheikh Amadu de y'a f'i ye, ne y'a f'i ye. N ko n ka segin ka so silamɛya ye, Hayidara de y'a kɛ. N'o tɛ kabini ne y'a ye walemoto sonya, ne tigɛra a la yen de. Ni seli ye silamɛya, an kan k'an yɛrɛ fa. Amaba. Mais silamɛkɛ den ni diinɛ tɛ kɛnɛ mɔgɔ ye. Amaba. A ka silamɛya nin de don. Ne y'o de fɔ kɛnɛ kan. N ye sigi arajo la, antenne la, n ko a ka silamɛya ni bɛn ma sɔrɔ yan kunɲɔgɔn kelen, n ko n b'a bila aw bolo wa fo ka n sa n ti k'a fɛ fana. Cɛ dɔw bɛ yen n'a kɛra jugu ye, a n'a dabara a b'i dɛsɛ o la dɛ. I tɛ droit si dɔn diɲɛ kɔnɔ k'e bɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ k'a ma don e ka diinɛ la. E ye jɔn ye? Ala kira ko la kira fidin. Ala kira ka silamɛya jagoya t'a la. Faman siya n'a ye maa min ja ta tɛzɛ ila rabbihi maban. Ɲumankɛ ala fɛ ka si ala m'o dayɔrɔ nɔfɛ. Ne ni aw kelen kelen an bɛɛ b'an ka ɲumanya k'an dayɔrɔ nɔfɛ. Mais fo karisa ka don a la, o jagoya ko o ye kafiriya de ye, o tɛ silamɛya ye. Mais e kɛra silamɛ, ne de ye kɛ yan. I b'i ka silamɛya la, mais ne bɛ n ka kerecɛnya la, an bɛ ɲɔgɔn ka sira la. E ye silamɛ, ne bɛ n ka donsoya la, an bɛ ɲɔgɔn ka sira la. Ne de ye kɛ silamɛ ya, mɔgɔw t'o daminɛ. Wa seli tigi bɛ yen, silamɛya tigi o ye Ala ye. E k'i ta kɛ, ne ka n ta kɛ. Ni min tɛ kɛlɛ bɛ yen na. A t'aw bolo nin ya. Ala ko jamana kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ saba bɛ yen, mɔgɔ saba n'olu tiɲɛna, o ye diɲɛ tiɲɛni ye. A fɔlɔ fɔlɔ, faama. Ni faama tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ, a t'a sago sɔrɔ yen bilen. Aw ka dugu faama ɲɛma, ni ɲɛmaw tiɲɛna, baara banna, a t'a sago sɔrɔ tugun. An mago bɛ lafiya min na, a t'o sɔrɔ. Jamana kɔnɔ, n'aw ka faama tiɲɛna, faama ɲɛmaw tiɲɛna, aw sago ye min ye, wa a fana t'a sɔrɔ. Fanga tiɲɛnen kɔfɛ, min b'o dafa, dɔnnibaw. N'aw ka jamana kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ, ni dɔnnibaw tiɲɛna, wa o jamana ti ɲɛ bilen, fo ni Ala farala a kan sa. O dɔnnibaw minnu kan ka kuma, n'o dɔnnibaw da donna, baara ma ban. O de kama Bani Israɛla dɔnnibaa 10,015 dugu kelen kɔnɔ. Ala ye mɛlɛkɛ Jibirila bila, a ko taa i ka taa dugu in halaki. Jibirila ko Ala ka taa dugu in halaki, i ka dɔnnibaa duguba in dɔ koyi. Ala ko n b'a b'o yɛrɛ deli. Dɔnnibaa maa 15,000. Mali dɔnnibaaw, a ye nin lamɛn dɛ. Ne bɛ kuma ni n sigiyɔrɔ de ye Mali. N bɛ kuma ni jamana in ye Mali a dɔnnibaaw u k'a lamɛn. Ala ko Jibirila ma ko n kan bɛ o yɛrɛ dugu in de ma coyi. Jibirila tɛmɛna. A taara dugu in mɔgɔ k'a yɛlɛma sankolo la k'a dabiri. A seginna ka na ko Ala i bɛ hakɛ to e y'o dusubaga ye saniya b'i ye. Ala n'i ɲininka kɛ i ye nin kɛ mun kama? Ala ko Jibirila n'i m'o dɔn tuma min na walejugu kɛbaaw nana jamana kɔnɔ, jamana kɔnɔna ɲɛmaaw kɛra wali jamana kɔnɔ fantanw tɔɲɔna, jamana kɔnɔ setigiw ye se boli sentanw kan, dɔnnibaaw da delen don wali dɔnnibaaw bɛ ka fanga sago kɛ ka taa u ti tiɲɛ fɔ. A ko n'i y'o ye dugukolo kan tuma min na ni ne kɛra ka ko jugu la, o de kama dugu in kɛra ten, n ye ci de i ka t'u halaki. Wa i ka a ko halaki a fɔlɔla dɔnnibaaw la. Hali i ka dugu directeur kana jigin a la, jigin dɔnnibaaw la minnu bɛ k'u bugu ka don ka taa u ka nasɔngɔ minɛ u bolo. Baara banna o. Ala ko aw ka dɔnnibaga min n'i y'a ye faama ka biro na la tɛ k'a ka n'a ka dɔnni jinɛ ɲininkali kana tugun. E ye jalamugu joli ye fofoli la nin ka biro da la? E ye jalamugu joli ye fofoli la biroma in da la? E ye kɔlɔsi joli k'u la tɛgɛ kɔnɔ biro da la? He sunkalo sera an bɛna si wajibi la hali ni lɛndatuli ka di da a kunko dan bɛ faama dɔ kun mɛ faama ka faama ko bɛ na ka wajibi kɛ ala ɲɔ sira delili la da i ka ala ma. Taa n'anw ka dɔnnibaaw fɛ maaw bɛ wele faransi alo hɛ sin na n bɛna waajuli kɛ dugawu bɛna k'i ye o dugawu ɔ n bɛna nin kɛ n bɛna wu biri ka kolo biri i t'a lajɛ ɔ o b'a fɔ ayiwa n bɛ ere ci i ma ni ne don hali sanji mun t'a ci i ma walahi n ko ala tulo bɛ na min ka lɛlatuli kadiri ma bila danger la sisan. Ala tulo bɛ na Mali dugukolo kan ni dɔnnibaa dɔ kelen tɛ ka nin kɛ su in na n ka lɛlatuli kadiri baraji kana minɛ. Mɛ ne bɛ dɔn o mɛ ne tɛ teri bɛ ne la o la de ne y'o de fɔ ni Hayidara tun bɛ yen ne tun b'u ka diinɛ to u bolo ka tila ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye k'u kɛlɛ bɛɛ ɲɛna u tun bɛ Ala kali ko dajali jiginna. Mɛ i kungo i kungo de ye o mɛ Ala farala a kan dɛ. Mali silamɛw a bɛ fɛn o fɛn n'o tɛ ne kun ye gundo dɔ de ye salon bɛ si min kɔfɛ bilahi ne kun bɛ bɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ bɛɛ kun bɛ bɔ ɲɛna a degela manifester la a bɛ manifester mɛ a b'a dɔn ne de y'o fɔ ko ne de bɛ jinɛw dɔn dɛ ne b'u dɔn ne de ko ten ko n b'u dɔn wa ne teriw dɔn n ye mɔgɔw dɔn fana n'a ko a ta ti sɛbɛ ye ko tiɲɛ tɛ an b'a bila a bolo danfɛn si tɛ se k'a ɲininka n'o tɛ fɛn bɛ siri i la i b'a ye. Mɛ silamɛya tɛ namara ye o silamɛya tɛ politiki ye filɛ nin ye k'a kɛ jamakulu cicilen filɛ nkalonw nɔrɔlen ani namaraw k'u da ɲɔgɔn kɔ ka ɲɔgɔn janfa o tuma na n'an tora tan anw bɛ taa mun fɔ ala ye mɛ i taa to jahanama kɔnɔ anw tɛ tugu i kɔ bari bɔra sitana kɔ buru o de kama ala ko a ko fala taghurra li hayati dunya a ko aw kana sɔn diɲɛ nɛɛmɛ ye ka aw nɛgɛ wala yaghurra billahi al-gharur a ko malasaba kana malasa ka bɔ ala kɔ koyi inna shitana lakum adu ko sitana ye aw jugu de ye fattakhidhuhu aduwwan a y'a minɛ aw jugu a y'a dɔn kaban k'a bi don tasuma kɔnɔ o tuma ale bɛ weleli kɛ sa an ka taa tasuma kɔnɔ jamakulu dɔw bɛ yen silamɛya kɔnɔ u b'u kɔnɔ tufu ɲɔgɔn da la jahanama donda la walahi a dɔw na samara sen kelen kɛ k'u ka ɲɛmaaw bɔ. Ne ka ala ta de fɔ a ye bilahi wa ala ta min b'o fɔ a ye malolen de wa malolen t'u ta la. Ni mana b'a la bilahi u ka selifanaw tun b'a tigɛ mɔ. Mais tɔw ta bi fɔ anw ta tɛ bari ko fila don ne y'o de f'i ye. An yɛlɛma ma dɛ ka bɔ misiri kɔnɔ yɔrɔnin kelen. Bari i bɛ tu Ala kɔ sɔ i bɛ bɔ a la. Ne y'o de fɔ yan ka tɛmɛ ni silamɛya ni sira u sigi bɛ kuma kɔrɔ koyi. Anw ka silamɛya bɛ ka taa cogo min na n'u banna tiɲɛ la u bɛ jagoya minɛ. Ala ko i balima n'i bɛ a lajɛ i bɛ ntamaro da tigɛ. N'a ma sɔn o ma Ala ko tasuma kɛmɛ da tigɛ. Ne de ye nin sɛbɛn. Donc nin de bɛ yen. Silamɛya turulen filɛ a kun kan. Lɛlɛkuli kadiri a bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la. A bɛ kɛ misiri bɛɛ la. Dɔw fana bɛ nin gɛlɛya. Est ce que maa bɛ nin gɛlɛya f'i ye? Bɛɛ b'a kɛ. Wala. Parce que dɔɔnin bɛ sɔrɔ yen nɔ. Parce que n'u y'u ka faamaw invité o ti dɔ di e ɲɛ bɛ hali a tɔgɔ di monsieur ka hakɛ to hali directeur b'an ka kɛnɛ kan e ɲɛ b'o la jɔn bɛna malokɔrɔ di su in na mais nin wajibi yɔrɔ dɔw la min bɛ don a karamɔgɔ dɔw kun a ka ca miliyɔn 100 fana b'a gundo dɔn a ɲɛnamaya la kuntigi b'a labɛn mais a ala ko sɛbɛ sɛbɛw de bɛ yen. Nin tɛ kabako ye. Waajuli bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ su nɔ mais i tɛ jugu ko kuma mɛn. N'a ye seli fɔ maaw ye. Ee an seli bɛ kuru wuli m'an tɔɔrɔ dɛ. M'an selila ka ibilisa bɔ a. Dugukolo yɔrɔ tɛ yen n'a tile ma da yɔrɔ min na. Ayiwa. Mais ala ani ala karila ɲɔgɔn na yɛrɛ bonya fɛ ala k'o y'i bɛnkɛ k'i bɔ n ka hɛrɛ la. Fakirijina min haba n'i bɛnkɛ k'i bɔ n ka hɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mais a ko ala fa bi jati ka n ye n kali ka bonya la. I ka n ka seli baraji di yan diɲɛ kɔnɔ n kana kɔn n kana sɛgɛn sunɔgɔ kana minɛ n ka maa caman fili ka taa jahanama kɔnɔ ala ko n y'i kɔnɔ ka taa se waati ma a ko nka ibilisa n bɛ kuma kelen f'i ye maaw bɛ yen i na dɛsɛ a ye suratul sɔf a b'o de kɔnɔ kuranɛ de a ko maaw bɛ ala bolo i na dɛsɛ o la ala tilala k'a fɔ ibilisa i ni ɲɔgɔnnaw n bɛna aw kɔrɔ ka jahanama fa biri a y'a fɔ tan nin baara in bɛ tan silamɛw o tuma na mali silamɛya ala ka hɛrɛ k'an ye minnu fɔ kalo ko kuma bɛ wuli sisan ni kalo ko kuma min bɛ wuli sisan ko ni sɔn tɛ o conseil ɲɛmaa kan wa da ti don a la yɛrɛ nka u bɛ wuli sisan k'a tɔgɔ ci u ka kan ka min fɔ n filɛ k'o de fɔ aw ye a ye sigi n'a ye i b'a mɛn sisan ee Hayidara de y'a fɔ seli ka kɛ a tun ma se a tun tɛmɛna i b'o mɛn sisan a sara bɛ ala bolo ayi a bɛ ala to ala ko tɛ ala ko tɛ dɛ min nana ka fu fɔ ne filɛ i kɔrɔ nin bilahi bɛ nin de fɔ mais silamɛw ka jɛ ka sun don dɔ ma fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ a delila ka yɛrɛ ni san fila in kɛ yan jamana kelen kɔnɔ tile filaw ti don an cɛ tile kelenw ti don an cɛ a ma ban a y'a sigi a k'a lamɛn wa n filɛ ka min fɔ i bɛ nin jaabi sɔrɔ sisan yanni alamisa cɛ k'a sɔrɔ Hayidara b'a ka so a da tɛ nin si la ale tɛ condition ye condition t'a bolo ni min fɔra a ɲɛna wa o don wa ale tɛ nka u bɛna wuli ni min ye sisan Seko Amadu ye ne ye Mali kalan ka maliyɛn kalan k'a diplôme sɔrɔ. Ye maa min da la, o ka jugu ye dɛ. Ɔ, ne de y'i dɔn o, u bɛna min fɔ nin don, bilahi, a bɛ kuma min. Kana in nɔbali tora Hayidara ka ko ni kana in nɔra Hayidara ka ko, o de kama n ye dugawu k'a ye. N ko dugawu dɔ bɛ yen, o dugawu in, n bɛ saya ka su in n'a ye. O dugawu ye ko Ala ka juguw bi kɔlɔlɔ jugu ninnu ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ min na, Ala ka juguw bi u kɔfɛ kɔlɔn kɔnɔ. N'o fɔra a ka dugawu kan, Ala ka juguw bi u kɔfɛ kɔlɔn kɔnɔ. Aa, maa bilen i kɔfɛ dingɛ kɔnɔ, o bili dan na dɛ, hali t'i wɔ kuma dɔn. Nanda fɛɛrɛ tigɛ min sɔn t'i ɲɛfɛ dingɛ de ye. Ala ka juguw bi u kɔfɛ dingɛ kɔnɔ. Ala k'o kɛ. Ne tɛ fitiriwale fɛ wa, min sa ni fitiriwale ti jɛ. Ɛ, ne b'a fɔ, ne balo t'i ka cɛla o, kabini Ala ka n da ma s'i ka bulonda la ko sukaro kulo kelen. Kabini Ala ka n da, n ka malobɔrɔ ma jɔ butigi da la ko kɔrɔbɔrɔ malobɔrɔ kelen di yan yanni semaine wɛrɛ cɛ. Dugu jumɛn min ne na dɛsɛ ka Ala ta fɔ? U bɛ wa misiri jɔla ɲinina ma s'i mɔ k'a fɔ a ye n ka misiri jɔ n ye Ala kama min. Ne ko ne ma da o kama Ala fɛ, o de kama ala sarakaw ni yɔrɔ u bɛ ɲinɛ ne kɔ. Dɔ bɛ ne tɔgɔ di, nka nin yɔrɔ u bɛ ɲinɛ ne kɔ. Bari i y'a dɔn de, ne ko Ala, Ala t'a ka diinɛ labila, ne cɛ dɔ dimi b'a la saw. O tuma na, an bɛna wuli ni walanda dɔ ye. Nin kun y'an don k'a kɛnɛ kɔnɔ, an don k'a dama don, a y'a partager na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An ye sitanɛ farala kero k'a bɔ an kɛrɛfɛ. Ala min y'a farala kero, an da b'o kan na. بسم الله الرحمن الرحيم. An y'a sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye, ale min ye kow daminɛ wa a b'a laban. Diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi, alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi, n'ale tɛ an ti sigi yan naam. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. O kɔfɛ, an ye nɛɛmɛ ɲini danfɛnw na mandi Ala kira Muhamadu Zaidul Abidina, Muhamadu Hamimu wa Safina wa Habibina, kiramana katibina wa imami mursalina, salawatu lillahi ila al-mabwasuna rahmatan lil alamin. An ye kow daminɛ n'ale tɔgɔ ye naam. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه. A ko Abubakari Sidiki ko, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, Ala kira terikɛ kun don. I b'a Abubakari Sidiki dɔn wa? Ko ɲɛ saba bɛ yen, a y'o ɲini Ala kira fɛ. A ko Ala kira fɔ Ala ye, ne ni e ka jɛ a ka kɛ bada ye, saya k'an fara. Ala kira y'i bolo d'a ma ko Ala y'o kɛ kaban. A ko Ala kira fɔ Ala ye, ne salen kaburu ni e kaburu ka sɛbɛn ɲɔgɔn na. Ala kira y'i bolo kɛ ɲɔgɔn na ta k'o kɛra kaban. A ko Ala kira fɔ Ala ye, ne ka lahara alijinɛ, lahara alijinɛ kɔnɔ, ani ne ta bɛn komi nun ni da cɛ. N'i taara Maka Medine, o tuma na Babu Salamu donna, n'i ye dɔɔnin kɛ Babu Aisha bɛ ɲuman bolo la, n'i bɔra yen dɔɔnin, arawda bɛ yen, virage finman min bɛ yen, Ala kira dan bɛ, Abubakar Sidiki dan bɛ, Seydina Umaru dan b'a kɛrɛfɛ. I b'o kare minɛ, i b'i kun kɔ Bakiya kaburudo kan. Ala y'o fɔ wa saya y'u fara. Abubakar Sidiki ma kɛ nafili ye, a ma kɛ nafili ye, a ma Ala kira kɔniya tile kelen. O de kama Abubakar Sidiki fatura don min, Seydina Ali a ye jɔ minbaru sanfɛ, a ye Abubakar Sidiki tanto. A ko Abubakar Sidiki, i kun ye fonisere ye. Abubakar Sidiki, i kun ye cɛ ye. Ne Ali ni n ka cɛya ni n ka fili kɛ, i kun bi tasa da fɔ ɲɛna fɔ ɲɛ bi bilen. A ko wa i dalen filɛ wa, i ye alijinɛden de ye, i ma Ala kira janfa wa, i ma jigiw cɛ. Abubakar Sidiki, Seydina Ali kumana fo tarikutigiw ye ji bɔ. Dɔ dɔ, Ala kira ko a ye nafolo di Ala ma, a y'a di Ala ma, a ye na ni wari ye k'a di Ala ma. N'i ye nin fɔ yan sisan, karamɔgɔkɛ k'a fɔ misiri fa la, a ye na ni wari ye, i n'o k'a min ɲɔgɔn ye, parce que e karamɔgɔ tɛ, e sigi tɛ wari ɲini. I ka wari to yen kun, a to yen kun. I b'a dɔn a ma ka di tuda, n'i ye juru min o de bɛ sara. Ala kira ye nin fɔ yɔrɔ min na, Seyidina Umaru taara ka nafolo tila tilayɔrɔ saba. Awa, tilayɔrɔ kelen a nana n'o ye ka fila to a ka so. A ko kira nafolo filɛ. Seyidina Usumana y'a kɛ ten, Ali y'a kɛ ten, Abubakar Sidiki ka nafolo bɛɛ mudukali seegin a y'a bɛɛ tigɛ na ko ala kira wari filɛ, nafolo bɛɛ filɛ. Kira y'a lajɛ, a ko i ye mun to denbaya ɲɛ, denbaya i ye mun to denbaya bolo? A ko ala kira ma, a ko n ye denbaya to ala bolo. Nin de ye Abubakar Sidiki. O tuma Abubakar Sidiki, an ye kow daminɛ ko ale Abubakar Sidiki min ala kira a denmuso furucɛ tun ye ala kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. O Abubakar Sidiki ko a ye mun fɔ? الظلمات خمسة ولها سراج خمسة. A ko dibi ye duuru ye, a ko nka yeelen fana ye duuru ye. A bɛna walawala i ye sisan. Nin ye Abubakar Sidiki kumakan ye. Hɛ, awɔ, k'a fɔ dɔ y'a fɔ o tɛ dɛ, ala kira yɛrɛ terikɛ, a burankɛ, a danama, a ka sayiba gɛlɛma, o de k'o de ko naam. أولها A ko a fɔlɔ fɔlɔ, n'a fɔra dibi ye duuru ye, an bɛna dibi kelen fɔ k'o bɔ a la. Naam. حب الدنيا ظلمة وتقوى الله سراج لها. A ko maa min ye diɲɛ kanu, k'o de ye dibi ye. Diɲɛ kanuba, a k'o tigi bɛ dibi la sa. A ko nka yeelen min b'a ɲɛfɛ, wa taqwa Allah, سراج لها. A ko ala ɲɛsiran ɲɛ, ala ɲɛsiran ɲɛ, ko ni ala y'a tigi kɛ o ye, a k'o y'a bannen ye, a bɛ bɔ a la. Ni ala ɲɛsiran ɲɛ ma n'i dusu la, i mako salen y'o ye. Naam. وثاني A ko a dibi filanan, الذنب ظلمة والتوبة سراج لها. A ko jurumu ye dibi, dibi filanan de filɛ nin ye. Ee, an bɛ taa min? Hali bi dɔ sunjɔ ye dɔ mako sa. A dawolo jalen, kanfasa jalen, nka a ye dɔ mako sa ni kɔfɛ kuma ye. A ye peseli kɛ ka dɔ ka suman bɛɛ tiɲɛ. Dɔ k'i to k'a ka seli ko ɲɛɲini, o juru ta yɔrɔ ɲuman, a taara o dossier bɛɛ tiɲɛ. Nka a ye daji seri la k'a bɛ sun na, gɛsɛ b'a da. Ee, ala ɲɛsiranɲɛ ye koba ye. Ka siran ala ɲɛ, maa min bɛ min na i kan, hali jugu b'a da i kan de. Maa jugu fɔlɔ fɔlɔ, o t'i ni ya. Ala a ko yeelen min b'a ɲɛfɛ, a k'o de ye tuubi ye. Ni maa min sera ka tuubi, i kunna jara. Ni maa min sera ka tuubi, i kunna jara. N'o tɛ baara jugu da don dɛ. Nin ye dibibaw de ye. Naam. والثالث A ko a dibi sabanan, القبر ظلمة ولا إله إلا الله سراج لها. A ko kaburu ye dibi ye. A ye minnu su don, e ɲɛ b'u la yan wa? E bɛ se ka taa baro k'u fɛ yen wa? Ɛɛ, e ye tobi su in na, i y'u ta bila wa? I ye fini tigɛ seli in na, i ye awa i ka banbaatɔ ta tigɛ wa? El kaburu zulumatu, ko kaburu ye dibi. N'i ma kaburu dɔn, o de ye siɲɛna su. N'i ma kaburu dɔn, kelenna dali so. N'i ma kaburu dɔn, ɲɛnafin so. Maa dɔ bɛ yɔrɔ in na sisan, a fa sara bi san 30, a dan bɛ bɔgɔ la. Ɲɛnafin dan y'o sa dɛ. I m'a baro ka mɛn, i ma fili ka bɛn n'a ye, a ma foli k'i la, e ma taa tile a fɛ yen. القبر ظلمات لا إله سراج لها. A ko fɛn min ye yelen a ɲɛfɛ, o de ye la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ne ma kaburu de ye saw so ye. Su daminɛ sisan n gɛrɛw. Nin musoba min kun b'i labɛn kulolabulu dama 2000 t'o sɔrɔ. Bolokanna nɛgɛw 5000 t'o sɔrɔ. Sanu b'a disi rɔ, i b'a fɔ bulɔkidenni. Nka tumu donna nun fɛ ka bɔ a kulo fɛ. Kunkolo tigɛlen jara dalen don kaburu kɔnɔ sisan. A da falen don bɔgɔ la tewu. A ye sira sɛbɛn o de kama su doli su sabanan don, Ala bɛna fɔ ne ma, a ko ne t'i ɲɛ da i farikolo in kan. Jasaw na kɛ waajuli dɔ y'i ma. N'o kɛra o, mɛlɛkɛw bɛ min labɔ ka bɔ n'a ye ka na kaburu dingɛ kɔnɔ, Ala bi kaburu fili. Ni min nana jɔ k'a farikolo lajɛ, a b'i da don ka kasi. Ni Ala bi diɲɛ d'a ma, a ka kuma, a b'a fɔ ne farikolo, aa i tiɲɛna sa dɛ. Nin ye ne farikolo ye wa? Mɛlɛkɛw b'a fɔ hatɛ o don. Ɛndu jaabi kun bɛ kɛ ka min ɲɛgɛn kibiri la fo sendɛgɛ, o ye mun ye? Mɛlɛkɛw b'a fɔ hatɛ o don. Puturu ni mugu o tun bɛ kɛ ka ɲɛda minnu jɔsi, nin y'o to nin cogo ye wa? Woro minnu tun bɛ bila kɛnɛ rɔ fini kɔciw rɔ o, a k'o nɔrɔ cogo ye nin ye. Mɛlɛkɛw, a t'a fa ɲuman fɔ ɲɛna mɛ mɛlɛkɛw b'a fɔ wa i don. N'o kɛra, su b'i da don ka foronto de. A ko a saya, hali ne tun kana da. Walahi. Ee, wa kelen kelen, maa kelen kelen bɛɛ n'i sɛbɛn. Kunsigiw dun bɛ k'olu to kɛrɛda fɛ sa o. Kaburu dingɛ kɔnɔ, o y'a sɔrɔ tumu bi don nun fɛ, o bɛ taa bɔ ɲɛden fɛ. Tumuw bi don da fɛ, da fan bɛ tumukisɛ la tɛbɛ tɛbɛ tɛbɛ. Wa adamaden laban de filɛ i kɔrɔ nin. Laban ti ɲɛ nin de don. Nin milliardaire ba in, nin nafolotigi, nin faamaba in, e min to diɲɛ na ka miiri don dɔ ko e bɛna kɛ nin cogo la, e min ye karamɔgɔ ye wala e diinɛ ɲɛmaaba, e min miiri bɛna kɛ nin cogo la kaburu kɔnɔ. I sacogo fantan sacogo wa i toli cogo falatɔ toli cogo. Ala rasulilayi bala foyi tɛ ciladen ma laseli kɔ. Faman sha n'a ye maa min ja ka kirisa ila rabbihi maba minɛni kɛ ɲuman na ka si dayɔrɔ ma Ala bolo. N'a m'i ja k'i k'a to n'o tɛ don dɔ i na kɛ dugu ka naja numu na kɔgɔ k'i la k'i mugan kɔni dati kuma bilen tumu yɛrɛ bɛ farikolo in kan u fari cogo tɛ tumu yɛrɛ bɛ galaka wɔ galaka ni golo cɛ f'u bɛ tuguba tuguba ni Ala y'i gɛlɛn a bɛ ni fiyɛ i la i kun filɛ bolo tacogo tɛ k'u gbɛ k'i dun ɲɛden ɲɛ a ye siran Ala ɲɛ a ye siran Ala ɲɛ ɲɛmaaw a ye siran Ala ɲɛ dɔnnibaaw a ye siran Ala ɲɛ Ala min y'aw da a ye siran Ala ɲɛ wa Ala m'a nati wa Ala kalan t'u tigi. El biru la yabula wa zanbu la yusa ihmalu kema sita kema tadinu tuda tɔnɔ jurumu o ti yafa Ala fɛ yen. Fantanw ɲɛji bɔlen, fantanw tɔɲɔlen, fantan ka dugukolo minɛlen a la, fantan ka soli kelen minɛlen. Ko se b'i ye k'e bɛ faamaw dɔn. Fantan kɛlen ka ɲɛji bɔ dibi la o ka jugu bamu ye. Fɛn ma ɲugu fanga ma fɔ hakɛ wa fɛn ma ɲugu nafolo ma fɔ tɔmɔni. A y'a janto. Naam. Warabiu. A ko a dibi naani na. Siratu zulma wal yakini sirajul laha. A ko siratu ye dibi ye. Siratu tigɛ. Siratu tigɛ da la denbayatigi n'a ka mara de bolo bɛ minɛ ka n'u jɔ. Walahi maratigi si kana a yɛrɛ nɛgɛ ko e sen bɛ bila Ala ka siratu kɔfɛ k'a sɔrɔ e ka maraden kelen cɛlen don i yɛrɛ nɛgɛ bilahi i n'a yarɔ ye. Ɔ a ma ban. Buwatɛ ti bɔ misiri kɔnɔ fiyewu. Mɛ a denw ti foyi dɔn balanizo kɔ. Ka balanizo dɔn a dɔn dan ye fo ka tirigo bɔ a kan k'o sɔɔri aliyɛri pɔsi la. Naloma lankolon bɛ k'i dɔn. Ayi ayi. Lahara kɛnɛ kan ni siratu tigɛ da la waliyakin ayi Ala kelen b'an jiya mɛ a fɔli ɲɛna nin ye o de y'a yeli ye siratu ye dibi mɛ yelen min bɛ di a tigɛbaw ma mɛlɛkɛw de bɛ na de waliyakin Ala m'o fɔ k'a ti maa ɲininka a jurumu la k'a na mɔgɔw dɔ n'u lahalaw ye o ma yɛlɛma ka taa an fɛ yan k'i te foro dugukolo la a te goro po po o bɛ fin Ala ko a bɛ mɔgɔw dɔ n'u i ye o ko tɛ ani ye min kɛ i ye mɛ nson tɛ fiɲɛ n'o donna alijinɛ kɔnɔ o kuma Ala y'a ɲɛ ban. Ka muso minɛ ne diɲɛ na la o k'o furu tiɲɛ ne ni n ka fantanya taara n kun fɛ lahara ni kiri ma tigɛ o kuma maa a tɛ ja dɛ. Ko in ne filɛ yen. Mɛlɛkɛw bɛna fɔ buwa n denw ye yan b'a fɔ ɔhɔn mɛ buwa cɛ tɛ muso tɛ ninnu dun o b'a sɔrɔ jo jɔ mɛ a tun bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ko i bɛ min kɛ n'i bɛ min paratike diɲɛ kɔnɔ yan ala b'i minɛ n'o de ye o b'a sɔrɔ jo jɔ mɛ a tulo fila sɔrɔ mɛ bugulu la sa mɛ cɛ don. Mɛlɛkɛw b'a lajɛ ka jigin ka yɛlɛ ta a ko cɛ tɛ muso tɛ ye jumɛn ye buwa b'a fɔ n den dɔw don ɛ nin bɛ i denw fana ye jo kun digi bɛ k'o kɛ nɛti ye n'i den don awɔ nin dun ɲɛ bɔ bɛ musoya fɛ bari e ma s'a dako la o y'a sɔrɔ nsori fana jɔ jini belese b'o la belese yɔrɔ saba kɔfɛla in tigɛ bɛ ka telefɔni nimoro sɛbɛn a gokun kan n'a tɛmɛna cɛ min na i b'a lajɛ dɔrɔn i b'a ka nimoro ta. A kow bɛ ta de. N'i ye min kɛ diɲɛ na i bɛ minɛ n'o de ye. Mɛlɛkɛw b'a fɔ mɛlɛkɛw b'a fɔ o la o tuma i den dɔ tɛ nin ye wa cɛkɔrɔba b'a fɔ n den dɔ don ni min bɛ taa i b'a fɔ cɛ dɔ nin y'i den ye a b'a fɔ ɔhɔ o b'a sɔrɔ seli setɔ tɛ nin ye wa zoli bɛ Bamakɔ yen muge jɛni b'a bolo ka bazɛn bɛ manani rɔ ka na bɔ nin minɛ k'i ka ɲinan seli kɛ burumusi bɛ manani rɔ lafiya nin minɛ dɔgɔ kɛ ɲɛ zoli dugawu den o y'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ min bɛ du kɔnɔ Burama kɔni tɛ maa ye dangaden duga bɔ n ka so zoli y'an ka selifini san. Nka lafiya e ni ala cɛ buwa e ni ala cɛ zoli bɛ Bamakɔ mɛ a bɛ furu la e y'o ka mugu sɔɔri sera k'e wa mɛ seli fuga rɔ a bɛ tasuma kɔnɔ e y'a di furu la wa a bɛ na zoli bɛ na ka na jakarata kɛ paraw k'i jɔ u ka du kɔnɔ maa y'i labɛn ɲinɛ i ka taa kɔrɔ fɛ baara sɔrɔla yen bɛɛ wuli ka dugu minɛ n'a ye sirisira ninnu kan bi ɲa nafɛ u bi caman i b'a fɔ tɔnkɔnɔw o bi avion ta ka taa Maka. Ne ka hiji in kɛra hiji yɛrɛ yɛrɛ a minɛna n ka hiji minɛna a minɛna n ye mina kɛ n ye arafa kɛ o b'a sɔrɔ a selen tabafu yɔrɔ la yen fɔɔnɔ kɛrila a kan ye. Mɛ a ma k'an ɲɛna de. Fa kɛrila dɔ la ɲɛ ɲɛna Medini ye o y'i sigi kalato kalato dɔ a kana se n ka ganforo dɔ dɛ n ko ganforo ma ye furudora de Siribe wari ɲuman ma taa n'a ye a kana se n ka ganforo ma dɛ ne ka ganforo da ye tondugu in ye ne ko n k'a musokɔrɔba ye minɛ. Denw tɛ furu la denw tɛ furu la olu de kɛlen bɛ ka labila cɛw ye Cɛw de b'olu sago k'u ye, olu bɛ tila ka burumusiw, layasalaw, selifiniw san k'o t'o di mansaw ma. Mun na? O y'a sɔrɔ a ye tiyo da kamalen dɔ kɔ. Siribe. Wa wari ti kani n'a b'a kani kamalen na don min, fo n'u bɛna mun fɛn ko in yɛrɛ f'i ye. Ne k'i ɲɛna ko ne ka lafiye bɛ tan, a lafiye kan ka taa Makan o, ɔ salo y'i ta ta o, ka ne fa ta o, ee a bɛ taa sa, a bɛ taa wa a banna koyi. O de kɛn bɛ ka jamana in fa tɛku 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 tɛku. Ne b'a f'i ye k'i kana ɲɛbɔ V8 ninnu fɛ. Han, mademoiselle kun digilen V8 kɔnɔ fo k'a tugu jata. A V8 ɲɔgɔn t'i bolo, a t'i ɲɔgɔn bolo. Kana ɲɛbɔ a fɛ dɛ. A dira a ma biro dɔ kɔnɔ. Ne ni e, hali ni jinɛ bɔra an ɲɛ, V8 bɛ se k'a di an ma biro kɔnɔ? Nka a bɛ di nin kelen ma. N'u bɔra a kɔnɔ ka na kabakoya kɔ, min b'a kɔrɔ n'i y'a dɔn bi, i bɛ kasi. Wa a mɔbili kilew bɛ kuma lahara dɔw de fi e mɔbili kilew kuma cɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn mɛlɛkɛw ɲɛ ɲɛna a kɛra kɛnɛ ni ne yɛrɛ de y'a san k'a d'a ma. Wa a dɔw an sira yen, an sira nin mɔbili in kɔnɔ. I jiginna kari a mɔbili kurabatigi in caman sigilen la. Ni wari ɲini kɛra baari ta ye, e madame, e bɛ se ka maa bi k'a tɛmɛ ne la wa? Nka o tɛ, fɛɛrɛ don. Mɔbili kura dɔ bɔra, muso dɔ y'i jɔ dɔ kɔrɔ garaji la k'a ka mɔbili kura k'a bɛ feere joli? Ko miliyɔn 150. K'a to a ye telefɔni da kulo la k'i ɲɛ kumu ɲɛ. Halo, mobili dɔ bɛ yan, ne kɔni bɛ yɔrɔ min na, miliyɔn 40 de bɛ ne bolo, ko 150. Tiɲɛ yɛrɛ la, fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ne ka nin sɔrɔ. Ee, ka na sa na biro la yan. O y'a sɔrɔ n sigi bɛ miliyɔn 1 da n kun. Ne ko dɔɔni, kamalen ko ne ma ko seko, ko n bɛ taa bilasira ka na ko wali min san. N ko ja basa kun bɛ bajala la yan koyi, mobili feere yɔrɔ in na yan. Ko ja basa kun b'a da la dɛ, a b'a san ko sisan. Ne b'a bɔ yen, u nana kɛlɛ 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 ka n'u cun fo deri bi masayɛri k'a joli a ka kala cogo min. Wari in jira di fo ka fila fila mana ni fo jamana wari la, jamana wari. Ne t'a a dɔn a bɛ bulon kelen min o sara de k'o di nin ma. N'i ye denni yɛrɛ ye wa, maliyɛn yɛrɛ don wa, wolofɔ don wa, Ala de b'a dɔn ɲɛda min b'a la. Bɔn, ni damada kɛlen bɛ k'i ka nin yɔrɔ fa tɛpu tɛpu tɛpu. Ɔ mɛ lahara kɔndɛ bɛ bɔ nin bɛɛ la. Naam. Naam. الآخرة الظلمة والعمل صالحا سراج لها. A ko lahara ye dibi ye. Lahara ye dibi ye, i bolo kurulen i t'a ye. Ka yeelenba minɛ i ɲɛ lahara, i b'o dɔn. A k'o de ye ɲumanya ye. Ɔ, kuma ma ban. A fɔ de ko ni fila b'i bolo, kelen wali dɔw la, kana jɔ i kun da la dɛ. Min bɛ k'o tɛ dɔ kun. E b'a fɔ fɛn dɛ, n da in ka dɔgɔ, 800 bɛ kun ka dɔ kun da bɛn dɔrɔmɛ 10. N'i ye 100 d'o ma, o tɛna diya o ye. Donc maa sɔnna tɛ maa filɛ ko dɔ b'a dufa kɔnɔ. N'o tɛ, kunun ne y'o fɔ a ye o misiri da la yan, kamalen dɔ tun b'a la ko sitafa n'a ka kow b'a cogo la. Denmisɛnnin don dɛ, mɛ fɛn b'a bolo, mɛ a ma fɔ a ka sɔn nin. Ɛ, ne yɛrɛ ti n ko ne bɛ fɛnni dɔw bila n kun de ka taa Ayidara fo n yɛrɛ ka maɲumanko wari ye hɔn. I b'o kɔrɔ dɔn wa? Hayidara bɛ dugawu min kɛ ne ye, o bɛ dɔ fɔ la, diɲɛ ko b'a la, hɛrɛ ko b'a la, denko b'a la, fɛn bɛɛ latigɛlen mɔ Ala fɛ ɲuman kan. Mɛ k'a dɔn kana mɔgɔ sɔnni dabila ko fɛn b'a bolo. Walahi, mɔgɔ min tun b'i sɔn, ale de y'anw sɔn kunun, bi anw ka kɛ hɔrɔn ye k'a sɔn. Wa kuma ye nin ye. A ye tamaro di maaw ma, u k'u dalama. A ka awa jinibere fana di maaw ma n'o bɛ yen. O banna, a ye kojugu kɛ dɛ. Ɔ, a ye jaba in da, jaba a y'o ta ka taa yen. Ale ti kɛnɛ dɔ fɛn ye, kisɛ t'a rɔ. A bɛ faamu. A ko ɲumanya, o de ye yeelen ye adamaden lahara dibi min bɛ yen. Ni maa min tɛ ɲumanya kɛ, i bɛ jɔ dibi in nɔ dɛ. Taga cogo si t'i la. Wa lahara senkɔrɔ ko ka ca. A y'a janto. Naam. Sittatu mina nasi la yujawizuna ala sirati. A ko jamakulu wɔɔrɔ bɛ Ala kira mando la, k'a kelen ɲɛ ti da alijinɛ kan, a t'a kasa mɛn, a tɛ siratu tigɛ. Ala kana n k'o la. Aa, i yɛrɛ jigin i k'a filɛ dɛ. Ala kana n k'o la. Ko ɲuman tɛ dɛ. Naam. Awwaluhum. A ko a jamakulu fɔlɔ. Man ya'kulu riba. Maa min balola riba nafolo la. Taga dabadaani kɔnɔ. Seli seli tɛ nin ye. Misi bɛ nɔgɔya bɛ nin. Saga dun. Hali bagirinu. Denw ka finiw. Iriba feerela bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ. I sara yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ tasuma kɔnɔ. Maa o maa ye maaw ɲɛji bɔ u kɔ kan, i bɛ tasuma kɔnɔ. A ma ban. Man yakulu riba. Nin kuma in mɛn yan. Faama dan bɛ yen, a bɛ yen, faama bɛ yen, se bɛ ba ye, a dɔgɔninw bɛ burusi kɔnɔ. Mɛ n bɛ n kali Ala la, hali yɔrɔ in na, malo bɔrɔ kelen ma s'u ma. Faama dan b'a ka so villa kɔnɔ, ale foro kɔnɔ, hali yɔrɔ in na, malo bɔrɔ kelen ma s'u ma. I na Ala sɔrɔ. Bɛɛ bi diɲɛ dɔn koyi. E ni musow de ye misi faga internet kan, a ye nin partager, a y'a partager. N'a y'a partager, Ala ka dɔ fara a si kan. Su na ye latigɛ su ye. Ni min y'a partager, Ala ka dɔ fara i si kan, Ala ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan, Ala k'i ka sɛgɛn ban. A y'a su a kan, surutu Kɔdiwarikaw ani Faransikaw, n ka foli b'u ye, ani Espagne bɛɛ bɛ k'a filɛ sisan, Itali b'a la, diɲɛ jamana bɛɛ u sigilen don, u b'a filɛ. Fantan n'a muso dan bɛ dibi la waritigi ka jata kɔnɔ kungo kɔnɔ. Walahi, saw cɛ man ɲi, nka a bɛ sankanso kɔnɔ, mɛ miliyari b'a bolo, miliyɔn kɛmɛw. Mɛ sisan ka se ka ɲɔbɔrɔ kelen ka sogo d'a kan, wali saga kelen ta k'a di dɔ den ma, e ni muso n'i denw ka nin min. A dɔw yɛrɛ ka sara b'o ka da ye, a m'a sara yɛrɛ. I b'a wele, telefɔni yɛrɛ tɛ ta. N'a y'a ta tugun, a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn i kunna. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ. Ala kana an sa maa bolo. Maa bolo baara ye kojugu da ye. Nin bɛɛ ye riba ye. K'u mago ɲa ni e ta ye yanni k'i bila gɛlɛya kɔnɔ. Ɲɛnadɔn ma se k'a d'i ma, o ye riba ye. Naam. ومن لم يحافظ على صلوات الخمس. A ko maa min ye seli waati duuru jigin, o sen bɛ ko in na. E mɛ dɔ ye fajiri seli bi wa? O ma tile kɛ, dawolo bɛ ja mɛ k'a bɛ sun na. Sun y'o magaya, o yɛrɛ sera ka seli kɔnɔ seli. O b'a la. Su ko caraw a ye jifilen fa ko habaw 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 hali yɔrɔ in na a ma saafo sigi. Ha? Su tigɛ mɛ fɔɔnɔw baro kɔnɔw boli mɛ a ma ban wa o b'a la. Naam. Walkazibu. A ko nkalontigɛla fana b'a la. Ɔ a ye maliyɛnw wele. Maliyɛnw aw welelen don. A y'a tiire ka kɛ mɔgɔ saba jamakulu saba. Kelen i k'o bila kinibolo fɛ, saba i k'o bila ɲuman fɛ. Hali dina fiha. Abadan. Allah. Yebeli fɔ yɔrɔ, yebeli fɔ dugu. Bisigiya dugu. Kɔfɛ kuma dugu. Ka balo i sɛɲɔ la, ka balo i tɔgɔ la, ka balo i ja la. Mali. Mɛ n'an t'a kɔrɔ la. N'i ko ko ci jɔ se f'i ma a bɛ faamu. Maaba bɛ jamana in kɔnɔ bilen ha. N'u ma touché min bɔnna la. K'i danbe bɛɛ bɔ yen. Mun nɔfɛ? Jɔyɔrɔ nɔfɛ. Mun nɔfɛ? Diɲɛ tɔgɔ nɔfɛ. Mun nɔfɛ? U da balo nɔfɛ. Ɔ kuma na a ma ban. Nka Ala ka halaki bɛ nana bɛɛ kɔ. Bɛ sirifu kelen bɛ nin na dugu o dugu rɔ. O ye halaki dan ye sa dɛ. Ala ka Mali kɛ. Naam. Wakati Ibrahim. A ko sini tigɛla. O fana b'a jamakulu la. Faamaw setigiw. A y'a dɔn a m'a yɛrɛ wolo, a m'a yɛrɛ fili. Fa b'i la, ba b'i la. Wa dɔgɔninw b'i la, kɔrɔw b'i la, wa bɛnnadugu b'i la. Wa mɔgɔw ka ekɔlidenninw b'i ka so, fini salen filɛ i denw ye ka walidenw don yen dɛ. Wa Ala ɲɛ b'aw la dɛ. Sinji tigɛla. Wa i dɔgɔninw de filɛ ka saga juru ta, mɛ wari dɔ b'i bolo banki la, a kɛ Ala kama, i dayɔrɔ kama, i ka wari bɔ i k'a d'u ma. N'o tɛ sinji bɛ kuma k'a yɛrɛ ɲɛfɔ lahara don bi. Sinji b'a yɛrɛ ɲɛfɔ, i ka baraji si t'o ɲɛfɔ. An ka foli bɛ yan Sɛri Sɛri Usumani Madani Hayidara. Ala ka barika don a la. Naam. Wa mani zakata. A ko maa min banna ka jaga bɔ a ka nafolo la, o bɛ ko in na. Ala kana an t'an bolo ma. Ala n'i ye fɛn o fɛn d'anw ma, an b'a bɔ a la. Ala ye ne dɔn. N'i y'a di n b'a bɔ a la. Ko karamɔgɔkɛ ye karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an kɔrɔ yan waritigi. Senu k'a ye n ka wari jaga bɔ a y'a kalikili ni miliyɔn hakɛ miliyari o bɛ bɛn joli ma. Karamɔgɔ y'a kalikili k'a ta k'a d'a ma, a k'i ka wari in kan ka bɛn a jaga bɛ bɛn miliyɔn 6 ma. Ee a ko a y'a fara a kan, a tɛ se ka bɔ. A tɛ se. A dun farala a kan dɛ, a ye 200 fila bila, a ye taa siɲɛ wɛrɛ min labɛn a fɛ. Baara in banna. A satɔ don ka wari in dun. A bɛ sa. Nafolotigi fililen si tɛ yen f'a k'a sɔrɔ a da b'a ka nafolo la sinji. A ka nafolo a da b'a la badenya ye. Nafolotigi dɔ n'a muso bɛ Israël la, jamana dama dama b'an n'a cɛ Kongo yɔrɔnin ninnu na yen. Ha? A muso fɔlɔ ye ne wele, a ko min ka ɲi Ala la, hali ne den ka samara cɛ in na, n'a ma moto kura dɔ san ka di musomannin dɔ tɛmɛntɔ ma. Ne ko muso ma o, n ko n b'a ɲini i fɛ, i bɛ seli a ye, i bɛ sun don a ye. Ko a kɛra di ee n ko a sara kaban. N'i ye sɔrɔ o sɔrɔ kɛ a kan ka dɔn i ka denbaya fɔlɔ la. N'i bɔra k'a di diɲɛ ma, n'i ka denbaya m'a dɔn k'e ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ, hali n'i taara gulɔ minɛ. O de kama anw y'o de fɔ, ni Ala ye sɔn misɛnw don n ka denbaya kulo la. Wa ko in bɛ tan de, maa b'i ɲininka min na o de y'o ye. N'i ye sɔrɔ kɛ, misi fa denbaya k'a sogo ɲimi. Wari d'u ma jɛgɛba ka tobi n bɔtɔ. A ma ban. Mais Ala b'i ɲininka fɔlɔ fɔlɔ min na, i ka mara don. Marako in y'a fɔ aw ye k'a gɛlɛya, n ko a ka gɛlɛn. Ala bɛna taa maratigiw ɲininka jahanɛmɛ donda la, n'o ye siratu ye. I denw kɛra i ɲɛna tan cogo di? Ee, ne y'a fɔ mɔgɔw ko n ka ko ka gɛlɛn, ko n k'a to tan, ko bidenw don. Mɛlɛkɛw b'a fɔ a ye bi fa ni bidenw fara ɲɔgɔn kan, a y'u kɛr'u jahanɛmɛ kɔnɔ ani a muso jugu in. Ni balani zo ketebe ketebe la i ka so kɔfɛ, ni denw ko k'u bi bɔ, ni fa ko e bi taa min sugu la, ba dɔw bɛ yen u bɛ bɔ ka na i fara denmisɛnw na sa, i yɛrɛ ka ko ka ca ɛ sanji yɛrɛ tun tɛ bugɔ n ka da la yan. N'o kɛra dɔrɔn bɔ a bɛ se k'i kɔrɔ. Ayiwa a b'i bolo, a b'i bolo. E nana ni maa ye. A ye kɔrɔlen de se k'i tulo la tan. E sanji kun bɛ ne bugɔ e ka da la, e fa du da la, o b'a to ko ne bɛna ne mɔ fili. E ɲini cogo bɛ se ka kɛ komi ninnu. O de kama Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko a ye ba ɲuman ɲini ka bila den ɲumanw ɲɛ. N'i ma ba ɲuman sɔrɔ, wa i ti den ɲuman sɔrɔ. Maa b'i den wolo k'a sɔrɔ i bɛ den dɔ wolo k'a sɔrɔ i yɛrɛ den tɛ. Ko in bɛ nin cogo in. Walahi, ni min muso yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, i t'i den wolo. I b'i si bɛɛ kɛ, i b'i si bɛɛ kɛ buwaja wolo ni sedujaw ni tamajaw ni fɛnw na, mais i t'u i sɔn jalen don. O de kama Ala kira y'a gɛlɛya koyi, k'a ye ba ɲuman ɲini k'a bila den ɲumanw ɲɛ. N'i ma ba ɲuman sɔrɔ, kana sigi a kan k'i dusu bɛ suma. I bɛ sa k'a sɔrɔ i sɔ bɛ tasuma kɔnɔ. Nin ko in bɛ tan de. N'i ko n ko i da la dɔrɔn, denw ni ba bɛ fara fan kelen kan. Retraite b'a ka lunette ba don a ɲɛ la ka t'i da i ka kalakɔrɔ fo dondogo dɔ k'i ka livre filɛ daminɛ kalan tɛ koyi. Jigitigɛ bɛ na fa di. Siribe! Wala wala. N'i ye loi o loi talen ye du kɔnɔ, o ni ba bɛnn'a kan. A bɛna sala i la bi. I bɛ taa fitinin dɔ sɔrɔ denw na, o bɛ k'i den yɛrɛ de ye. O de bɛna sigi, o b'i kɔrɔ tuma bɛɛ. Aa, maaw yɛrɛ kun ka nin fɔ ye o. O b'o bɛɛ de f'i ye. Aw kun ka nin fɔ ye. Ko di? Aa, ko Jelika, ko Jelika bɛ taa vacances la. K'a bɛ taa vacances la Buguni. Est ce que maa m'a labɛn ka taa yɛrɛ? I den ko ye den kan. Retraite a b'a fɔ, ah, pas de problème. N'o kɛra ka ban, muso min sɔrɔ ka wuli fala fala ka nin jɔ, ne tun ko Jelika taa ka taa ne dɔgɔkɛ. I denmuso bɛ taa ye kabini a donna o tile saba ani cɛnin dɔ bɛ ɲɔgɔn ta ye. N'u sɔmina kirikirikiri, u b'u biri a kɔfɛ ka na bɛ na komi Jelika kun taara yan fɛ, ko n denkɛ den dɔ bɛ yen k'o bɔra a nɔfɛ furu la k'an k'a d'u ma, o y'a sɔrɔ a tiɲɛ m'u bolo yen. Ɛ se tɛ yen bi, retraite pension t'i sɔrɔ ni kalo 3 tɛ, obligé i b'i da yen. N'o furuko ta ka bi daminɛ na tile dama kalo 3 furu sirilen, u bɛ tila k'o ko ban. Jamana bɛ nin sɔrɔ yen. N'i kumana ba in b'i pan ka wuli, o tuma Jelika ti duden dɔ yan, i den tɛ wa? Wa ko in kɔrɔ nin ye, a y'a denw yira a yɛrɛ la. A kana den turu komi bɛlɛkisɛ, walahi a y'a janto a denw. Maa i b'i den bila ka taa yɔrɔ jɔrɔ, i den b'i kɛ jagokun o yɔrɔ la. A bɛ taa di muso dɔw ma, o yɛrɛ bɛ to k'a ɲininka. Ne ko mɛnɛ e yɛrɛ tɛ foyi, e tɛ bɔli ɲɛ dɔ de yan. Cɛmaninw bɛ k'i ɲininkali kɛ fan bɛɛ, e ye mun mɔgɔ ye, i t'i yɛrɛ kɛ maa ye. Bari a ti diɲɛ dɔ di. O fo k'o de yira a la, f'a ka kalan o de la. E ɲɔgɔn kun ka sa nin cogo in na tan, hali sɔgɔma kamalennin 2 nana ɲininkali kɛ, i yɛrɛ kɛ komi subon na, e na fɛn sɔrɔ nin na. Ja fɛn bi sɔrɔ a la. A ka fɛn ɲini de la. A y'a janto a denw. N bɛ ka aw kalan de, wa jamana in bɛ tan de. Bilahi. I den bɛ tiɲɛ k'a ban pewu. Den bɛ na don min na, ni kamalennin ye 3000 d'a ma, a bɛ 1000 bila yen ka 2000 dun. Fo ka taa dennin bɔ yen, ni dennin bɔra yen, o tuma ale de bɛ bila faamaya kɔnɔ. Bi sɔrɔ ka weleli kɛ, aa Jalika nana yan, vraiment denmisɛn sabalilen don. Kabini n'a nana yan, wala a m'a sen bila bulonda kɔfɛ. Jalika kun bɛ don fayiri don o don. Jalika kun tɛ koko ta. E mɛ ma e ti taa da lɔfiyɛ la, cɛkɔrɔba bɛ da sɔgɔ. Mɛ o dalen kɔ, a bɛ na casa casa ka don ɲɛgɛn na k'i munumunu ka na tile kɛ caga caga ka da yɛlɛ ka t'i da. Bilahi n'a tɛ fɛ. N ko bi kɛ. Ni cɛkɔrɔba bɛna bɔ a kalama, a yɛrɛ bɛ bɔ k'i cɛ da dugu tilama. Mun kɛra? Ne mun mankan ye du kɔnɔ tan? Cɛkɔrɔba, e mɛ ne Jelika du kuma jumɛn? Jelika ne b'a f'i ye, ne ti nin na koyi. N'i ye ko sɔrɔ nin nɔ, n ti jɛn n'a ye dɛ. E k'i sen bɔ a la, e k'a to n bolo, n bɛ nin ba ci a kɔnɔ. Ne donna so de la, o tuma a kɛ n bɛ cogo di? Kamalennin ma fɛn di bi wa? A y'a denw to a bolo. Tiɲɛ tɛ, fagasi tɛ. U bɛ taa yɔrɔ e mɛ di dɔn jamana min kɔnɔ, parking bɛ yen, mobili parking, moto parking, muso parking. Siribe. Nin bɛ sira kan, nin bɛ sira kan latigɛ jamana min kɔnɔ. E bɛ mun danaya da dɔ kan, i denmuso falen npogotigi k'o bila ka taa yen. Karamɔgɔ dugawu kɛ ne n'a bɛ bolo ni dugawu kɛ ne ye, ne kun taara vacance la yɔrɔ dɔ la, ne fa terikɛ a ko k'a bɛ ne furu, a ma ban. Fa terikɛ ɔ a taa kun bɛ jɔn danaya taara jɔn kan ka taa yen. Ala ka ɲuman naam. Wa man yu'zi jarahu. A ko mɔgɔ min m'a sigiɲɔgɔn gasi sigi, o fana b'a jamakulu la, k'a tigi tɛ alijinɛ kasa mɛn. A ma ban e mɛ ɛ ninnu m'u jɔ ɲɔgɔn na o don ka ɲɔgɔn fɛn bɛɛ ne yan. Den taamalen fila ka kɛlɛ rɔ wa, den nɔfɛ kɛlɛ dama. I t'a fɛ ka n denw ye suba. E ta ye den ye wa? E bɛ se ka sa k'a to o? Han? Sigiɲɔgɔn k'a dɔgɔya fo k'a kɛ hali denmisɛnninw ka balo tɛ se ka tɛmɛ u ka du da la. Ee, denmisɛnnin dontɔ du dɔ kɔnɔ, a kana don yen. A kana don sogojanw ka so. A ma ban. A dɔw minnu bɛ Ala ni juguya fɛ, n'u b'u seli seliji minɛlen, n'u b'u seli, ayi, susuli kɛn bɛ ka fa don f'u b'u tɛgɛ daji tu tɛgɛ la fɔlɔ k'o kɛ tan. A b'a ɲɛna k'a bɛ ɲɛ susu la ka sɔrɔ k'a fɔ ko Ala hakɛ. Bari Ala ko ni nafigiya tɛ taa. O de kama inna Allaha wa ma muhsinina, inna Allaha wa ma sabirina. Nin kuma ninnu ka di. Ala bɛ maa sabalilenw fɛ, Ala bɛ maa muɲulenw fɛ, Ala bɛ maa tilenlenw fɛ. Ala faralen bɛ olu de kan, k'ale bɛ olu de don. Maa jigɛlen ci kan yɛrɛ nɛgɛ, i ti don Ala ka alijinɛ kɔnɔ. Maa tilebali, kira ko ɲɔgɔmɛ ɲɔgɔmɛ n'a kɔla dɔnni n'a sera ka don miseli wo fɛ, k'a tigi na don alijinɛ kɔnɔ. O na don kuma ye nin de ye, a y'a kɔnɔ di. Naam. Wa kutimati tawrata bi khamsati kalimat. A ko tawurata datugura ni kalima 5 de ye, min o de kalan aw ye. Nabila Musa ka gafe de ko ye nin ye tan. O kalima 5 in fɔ tan dɛ. Awwaluhu. A ko a fɔlɔ fɔlɔ. Imamu la ya'dil. A ko ɲɛmɔgɔ jigilen. Ɲɛmɔgɔ jigilen. Silamɛw, a ye ko in kɛ ni Ala ta ye. N'an ma Ala dɔn, ɲɛmaa tilelen Ala t'o d'a ma bilen. Ala ti ɲɛmaa tilelen bilen dama de d'a ma sa. Aa, nin ka gɛlɛn dɛ. Wa ɲɛmaaw ci b'a bolo dɛ. Maa o maa kɛra ɲɛmɔgɔ ye, Ala ye ci d'i ma. Ɲɛmaa tilelen sɔrɔ man di dɛ. I b'a dɔn fɛn dɔw bɛ kɛ dugukolo kan, fila ti sɔrɔ. Félix Houphouët-Boigny silamɛ kun don. Mais e y'a ɲɔgɔn ye Afiriki. A dara ni tilennenya de ye. A ka maradenw ye. Ɲɛmaa o ɲɛmaa ma tilen, wa baara b'i bolo. A y'a janto kuma in na. Fahuwa ma'a fir'auna sawa'un. A ko ɲɛmaa tilebali minɛ cogo ani furawuna bɛ minɛ cogo min lahara, k'a bɛɛ minɛ cogo ye minɛ cogo kelen ye. U bɛ pese balasi kelen na, u bɛ don jahanɛmɛ kelen de kɔnɔ furawuna. A ye kuma ɲɛmaaw fɛ. Maa o maa ni Ala ye ɲɛmaaya latigɛ i ma, hinɛ kɔmɔw la. Ɲɛmaaw, a ye nin lamɛn. Ni Ala ye jamana mara d'i ma, i kɔfilɛ i kɔmɔw la. Ala y'i kɛ jamana ɲɛmaa, i tɔ si tɛ Ala bolo bilen. I ni dɔ jɛla ka foro san, o dalen bɛ bi, o si jɛlen dalen bɛ sɛgɛn ni ɲani ka burusi kɔnɔ bi. I ni dɔ sigira ban kelen kan, nka bi o da bɛ kaburu kɔnɔ, bɔgɔ da m'o da kan. Ala ye si d'i ma k'i kɛnɛya ka na jamana belebeleba in kalifa e min na, i kan ka Ala barika da. Hinɛ i kɔmɔ, wa hinɛ i ka maradenw na. Ni hinɛ n'i ka maradenw na, bi don min tɛ Ala b'o dɔn i ye. Ka hinɛ maradenw na, o tɛ fɛn wɛrɛ ye. A ma fɔ i ka wari bɔ k'a dun.